ambe nyinin kalau damina bila sirali do bambolo kata an furfuru nyogoma fulawuma bi demiseni don nani ma atete me sangolon fula nyogona ahinna yimina kosobe anani ma yemfo akomba nyini fe ka duawu kenye ko ala ka sija ni kenya dima la bato ka ne ka dina famu dima ana bara ako mba ni mfade be keleke wakati be fa ni mba utebe ube keleke balmo ni nyeka skoede furu nyoma fulawo anka hinna ndewna ande munum bamburan shenkoro anka hinna ulade furu fule ala de ko qur'ana kono wala hunna misrul ladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirijali alayhinna daraja ako chewma wala hunna misrul ladhi alayhinna bil ma'ruf ako aw chewka hakke be musoka muso fana o hakke nyogona be muso fana e aw chewka wa lirijali alayhinna darajatu mais aw iccew koni ka daraje dirbe musoka pasaw de marali kelaw ye muso nun jurubale de bolo mais hakibe muso fana ye kade furu nyoma fula namba fe furu ka ke herala anilla fiala muso ala ye ka ciem ka hakke munum bilika ni yu dama adin chogola iyu dama ni farifore iyu dama ni sonjale a hakke munum bi ka wuyu dama ka soro lemma ke ale che fana ka muso ka hakke munum bi ka e fana ye uludo wuyu dama din chogo nyumana ni majiriye ani hinay balma kele chaman be kan ni nyogonje so kuna tekede ورات عبد الله بن عباس كوني اني ايه ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجه اكو هرنا لك مسوي كبر فينو عليه فانا به بري اكا مسوي mais munye furu nyagamba umbolo ka ko geleya ka kele ka mbolo muso ba fe che ka hakke u dafalendi alema alete cheu ka hakedi ube che ba fo ale ka muso ka hakke be dafalendi alema ale fanate muso ka hakke u da chola bentena walawo fo bede ka be ka hakke dama aya wore kuna la ko wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karahitumuhunna fa santakrahu shay'a wa yaj'alu fihi ghayran kaseera aya wore kuna la ko furu nyogo mafula chew ako ala ko aya ka muso je nyogonya yu ka fo nyogonya ku je nyogonya bil ma'ruf ni sharia ka fendono yede ni hera yede wa in karahitumuhunna nayi muso nunun ko aye jogo do ko ula aye sabalu koro aka munyu koro fa santakrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kaseera ebe sheka fendo ko la be hera chaman ko la de muso te se ga dafa 100% aya ka muso je nyugonyo ni maarufu ye aka nyugo hakedi aka nyumanke muso ye ni aw ye muso ko jogo do bala amanyi uba be ko do ke amanyi munyi ikasabale ala be se ka hera chaman kala a wajibra muso fanaka aka che la bato ni ala sosote de a wajibre de muso fanaka ki che la bato ni ala sosote ni yo ke ifana be do arjanna kono de ci den ko sallallahu alaihi wasallam ija sallatil mar'ata qamsaha samati saharaha wa hafijati farajaha wa tati zawjaha qila laha udkhili li jannati min ayi abwabil jannati shiti ci den ko musofle yi ka farda salli duru nuyu salli u chogola isungalo farda yasu ikata fe bolo ya koroshi iyi che la bato inyamra ni minyi ni ala sosoto iriake yomali khiyama dola ba fo malikaw ma ya fo ni musoye ar jannat da sigi da yelelem fule damin kada ya ka donay
imuso ya cɛ ka hakɛw di ni ami ɲamarali ala sɔsɔ a yi ɲamarali min ye i y'a kɛ arijanna bi ye dɛ awa aw cɛw fana ciden ko la yafurka mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqa ardiya minha akhara ciden ko cɛ fana ma a ko mumini cɛ ma kana mumini muso ma kana ko n'a b'i bɔ furu la a b'i bolo furu la kana ko n'i ye jogo dɔ ko a la i b'a sɔrɔ jogo dɔ b'a la o ka ɲi cɛ ye sabari ka muso kɔrɔ n'a ma ala ka wajibi to ye laysa laha al-inhiraku fi aqidatiha jɛngɛma ye a ka aqida la a t'a kɛ ka ala sɔsɔw kɛ ko min bɛ e yɛrɛ n'a cɛ sabalo kɔrɔ n'a ma ala ka wajibi to ye a ka aqida jɛngɛ tɛ a ka aqida la a tɛ ala sɔsɔ ko la ko minnu bɛ tɛmɛ e yɛrɛ n'a cɛ sabalo kɔrɔ ciden ko mumini cɛ ma kana mumini muso ma ko n'i ye jogo dɔ ko a la i b'a sɔrɔ jogo dɔ b'a la o ka ɲi dɛ o de y'a to ni hadisa la dɔɔnikɛbagaw ye mɔgɔw tila ni hadisa la tila yɔrɔma saba u ye cɛw tila yɔrɔma saba cɛ dɔ bɛ ale ɲɛ bɛ a ka muso jugumanw dɔrɔn de ba a ɲɛ tɛ musow bɛ ɲuman minnu yɛrɛ kɛ du kɔnɔ so kɔnɔ a ɲɛ tɛ olu la yɛrɛ bari ale bɛ muso min na ni juguman de nin ka so lafiya tɛ foyi tɛ nin cɛ suguya ka so kɔnɔ ka du kɔnɔ ni sɛgɛn tɛ awa jogo jugu fana mɔgɔ filanan ale bɛ muso ɲumanw a n'a jugumanw ale ɲɛ b'u fila bɛɛ la a b'u pɛsɛ ɲɔgɔn na nin fana t'a kɛ cogo ɲuman ye mais ale fana ka wusa min ɲɛ bɛ juguman dɔrɔn de ale fana ka wusa o ye cɛ sabanan ale ɲɛ bɛ muso ɲuman dɔrɔn de la min y'a ka juguman a b'a yɛrɛ ɲinɛ o kɔ min y'a ka jugumanw ye a b'a yɛrɛ ɲinɛ o kɔ a bɛ fɔndan sira kɛ k'a ka hakɛw d'a ma a juguman a b'a ɲɛ tɛmɛ ka ɲɛ tugu kubɔ la mɔgɔ saba ɲuman ye nin de ala k'an kɛ ni mɔgɔ sabanan ye mɔgɔ saba ɲuman ye nin de donc an ka kɛ nin cogo la muso filɛ mu furu ɲɔgɔnma fila ni muskila bɛ a ni ɲɔgɔn cɛ ala ye mun fɔ wallahi taqafuna nusujahunna fa ijuhunna ala ko n'aw sira n'a ka musow ye k'u b'u yɛrɛ kɔrɔta aw kan ala ko a k'u waaju dɛ a kɛra muso ye ala ko dɔ de to ye ou bien a ye de ka hakɛ dɔ de tiɲɛ ou bien a banna dilan de la maana n'a ye ko kɛ dɔrɔn ko min y'i sɔsɔli ye ala ko i k'a waaju de fɔlɔ ayaw fɔ a ye hadisaw fɔ a ye ou bien a dalen bɛ dɔnnikɛbaga minnu ma olu ka kumaw d'a ma a k'u lamɛn fa ijuhunna a k'u waaju ci ala ko ni waajuli maa ɲɛ wahjuruhunna fil madaji a ye dilan tigiya da yɔrɔ la i ka ni da tigɛlen du kɔnɔ n'a denw b'a dɔn n ba ni fa tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o tɛ dɛ n'a bɛ location de loyer tigiw kana dɔn ko a n'a muso tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ sisan o tɛ dɛ sufɛla la de n'a sera dilan na de i bɛ dilan tigɛ a la pour a n'a dɔn n ye ko dɔ kɛ nin na a y'a tɔɔrɔ bon ala ko ni o m'a ɲɛ wadribuhunna a y'u gosi a y'u bugo deriba khayra muburihi mais bugoli min ni yɔrɔ tɛ kari yɔrɔ tɛ joge dɛ adabu bugoli ne furula karasa ma tɛgɛ ma se ma bada bi ni y'a ya tɛgɛ sera ne ma n ye ko dɔ de kɛ a man kana saga ko ayiwa ni nin bɛɛ ma ɲa ka taa ala ka aya laban na ala ko wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqu Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira bon ala ye fura saba min fɔ ala ko n'o fura man ɲɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ni mankan ni kɛlɛ min bɛ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ fura saba in man ɲɛ a ko a ka kiiri tigɛla bɔ cɛ ka mɔgɔw la kiiri tigɛla ka bɔ muso ka mɔgɔw la olu fila ka furu ɲɔgɔnma fila cɛ lajɛ u cɛ bɛ dila cogo min u k'a dila n'u yɛrɛ y'a dɔn dilan cogo b'a la u ka a dila n'u y'a dɔn ninnu filɛ cogo min dilan cogo yɛrɛ de tɛ ninnu ka furu la furu bɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ furu bɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc n balima furu muskilɛw bɛ ban nin cogo de la
mais aya janto la furu ɲɔgɔnma fula hari ni kɛlɛ bari ɲɔgɔn cɛ ou bien muso n'i b'a a bugo ou bien muso n'i b'a fɛ ka mankan ci a la a kɔrɔsi a kana kɛ a denw ɲɛna dɔɔnikɛbaw ye nin fɔ adabu la dɛ furu ɲɔgɔnma fula kɛlɛ min bɛ cɛ ni a muso cɛ a y'a kɛ n'a kɛlen bɛ yɔrɔ min a denw kana bɔ a kalama parce que ni denw bɔra kalama ni denmusow bɛ nin dɔn wagati bɛ n fa ni n ba bɛ ɲɔgɔn jaabi denmuso n'a bɛ lamɔ de a fana bɛ taa cɛ jaabi aw bɛ kɛ ko do a to seya ladegeli kojugu de denmusow bɛ nin jogo t'aw bolo de a fana bɛ taa ɲɔgɔnna kɛ a cɛ la a ka sɛso kɔnɔ din denkɛ ni ala ma fara a kan i denkɛ wagati bɛɛ i b'a ba nani a ɲana i b'a ba bugɔ a ɲana ni ala ma fara a kan e de filɛ ka sama ka taa dangadenya ma parce que a ka ca den bi dusukun bɛ ba de kanu a bɛ ba de dɛmɛ ka tɛmɛ fa kan n'i b'a ba nani a ɲana i b'a ba bugɔ a ɲana dɔrɔn a bɛ ba de supporter kan e yɛrɛ de filɛ k'i yɛrɛ i den dɛmɛ dangadenya la ni den ma kɛ den ɲuman ala m'a ɲɛ dɛ e yɛrɛ de b'a sama ka taa dangadenya la kɛlɛ ɛwa filanan a b'i ko fana i den b'i ko i dusukun kɔnɔ n'i ta i tɛ hɛrɛ d'a ba ka ɲana a b'i ko i dusukun kɔnɔ donc ala kan kisi ala kan tanga dɛ nin denmisɛnnin min nani ma bi duwawu kɛ ɲɛ n ba ni n fa wagati bɛ u bɛ kɛlɛ la n balimaw ni an ka yɛrɛ kɔlɔsi dɛ denmisɛn fitininw tɛ san 7 bɔ ni nin tɔɔrɔlen b'ale la so kɔnɔ baraw bɛ nin bɔ n bɛ ala deli ala ka hakiliɲuman d'a ma n balimaw musikila minnu bɛ furuko la duw kɔnɔ ala k'u ba dɛ mais n balimaw fɛn o fɛn bɛ furu ɲɔgɔnma fila musikila min bɛ kɛlɛ min bɛ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ foyi a sababu tɛ foyi ye n balimaw ni ala sɔsɔw tɛ donc de lamɛn min bɛ muso bolo misigi lamɛn minnu bɛ musow bolo ninnu bɛ ye sababu de ye ka du kalaya ka sɔsɔli don du kɔnɔ parce que sɛtanɛ de bɛ du kɔnɔ ani musow ye kalan minnu kɛ diplôme minnu b'u bolo jɔyɔrɔ minnu b'u bolo u bɛ baara da minnu ma kalo sara minnu b'u di ma o kɛra sababu ye ka muso caman ta cɛw ka duw kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ cɛw ye duw kɔnɔ o muskila bɛ du caman kɔnɔ musow ye kalan minnu kɛ bi a dɔw ye kuranna durusi a dɔw ye madrasaw kɛ ka sanawiyaw kɛ ka diplômew sɔrɔ a dɔw yɛrɛ bɛ baaraw la u bɛ mɔgɔ la kala la u bɛ sara Cheikh Sali Fawjani ɲininkara ko minnu bɛ furu bɔ ka kibaruya k'u ko furusa ko a cayara ko musow de nɔ don Cheikh Sali Fawjani ko musow de nɔ ye furusa cayaliya ko musow de nɔ don a ko parce que musow y'u yɛrɛ kɛ cɛw de ye du kɔnɔ a ko cɛ bɛ muso de furu ko ni muso de bɛ du kɔnɔ mais sisan i ni cɛ de bɛ du kɔnɔ musow ye kalan minnu kɛ ye diplôme minnu sɔrɔ kalo sara minnu b'u d'u ma u bɛ baara da minnu na o kɛra sababu u y'u yɛrɛ kɔrɔta cɛw kan furu casayara an bɛ ala deli ala ka silamɛw sagi ka t'u ka sariya ma u ka kuranna n'u ka sunna ma ala fahamu salafu salihu denmisɛnninw an ka hinɛndenw na kɛlɛ minnu bɛ furu ɲɔgɔnma fana ni ɲɔgɔn cɛ a y'a dogo denw na dɛ sinon nin ye masibaba de nin ye balawuba de nin ye dusu kasi ko ni kasi ko de ala ka hakiliman d'a ma ɲininkali minnu tun bɛ ka kɔrɔ ko dɔ ko n'i taara tunga la mɔgɔw dɔ bɛ taa tunga la yɔrɔ dɔw la wagati hakɛ dɔ bɛ nin kɛ n bɛ sagi a dɔw n'u taara o yɔrɔw la a bɛ wagati minnu kɛ muso ko b'a minɛ a dɔw bɛ musow furu u b'a fɔ jawaju biniyati talaqi a bɛ muso furu a t'a fɔ muso ye dɛ a t'a fɔ muso ka walijuw ye mais a bɛ ale kɔnɔ ne bɛ yan wagati min na n bɛ muso in furu o de kama ni n ka wagati banna yan ni n bɛ sagi n bɛ muso in bila u b'a fɔ nin de ma jawaju biniyati talaqi nin furu a bɛ cogo de silamɛya sariya la nin furu silamɛya sariya kuma fila b'a la dɔɔnikibaw bolo kuma fɔlɔtigiw u ko nin furu ye furu tiɲɛlen de ye ko nin furu ni nikahu mut'a ani contrat furu k'u bɛɛ ye kelen ye ko furu tiɲɛlen min ye allajnatu da'ima li buhusil ilmi wal iftai ulu y'u ka fatawa kɛ o de kan
ko nin furu ni nikahu ni muti abede kelenye ko furu haramure no furu cinyalendo kuma fulana tigu ulu ko nin furu min fulen ni nye ajawaju biniati talaq ko furu inte furu cinyalede ko furu saratu sabatirala ewa ama fo musoye ka fo mbi furu ni wakati mbi bila ma fo walijuye ate konte nikahu li muti ala me furu nye haramu ye ni cogo were cogo juma jamfa min bala me ante se ka fo ko nikahu muti a ko parce que faragu min bani nikahu li muti a ce kontra furu a donen do muso bola donen do muso waliju bolo ni kontra da fara do furu be bo har ne ce ma jenay men ni abe ede dusukun kono muso tado a waliju tado muso imbe se ka diaye be tona yiti kan ngane mbokani ma ko ola ni kontra furu te kelenya de ko me aharamu yara jamfa min ba kono donc mo munun tarani ni siraye mo munun be ninka Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah ale ben nindeka akon niye muso furu ni bilali nganya hari ni ma fu muso ma fa wole juwe ako ale bolo nikahu muti atede ani nikahu muti atekelenya me haramu do jamfa min bala ako Hanabila Ahmad ibn Hanbal kama jabi bodeka uko pasige ko ngania ani sarati bede kelenya iye min ngania idusukun kono ani inu ka sarati ko bede kelenya ko a misali ya fule ko ni mogo ya ka muso bila sinya saba bila li dafara saba e ya ngania idusukun kono ko nka karasa ka muso furai nka bila pour aka dagaye hari ni ma fo atigie doni ke bagaw ko furu nya haramu date daga ceyin kata bo ko ni oye ewa ngania na yen nin furu haramu ya ni acce korte siga sage katama ko ni ya ngania fana ko ni yen nin furu mbabila ko fana haramu ko fana tene ewa nin furu la daga ye donc bonon semino ko ninde salenda ko nin furu sugu ni ka jawaju bi niyati talaq ni ka mutatere akome haramu do jamfa min bala ako pasike e fule ka min dogo iddu sukun kono sisa ni ewa muso ben nindo ni en nin fo muso ube ya fo awole jo abe so furu mawa min bi kan ngania kono ko ya furu kata wakati do re ibabila ni muso nyo odo abe so wa na wole jo do abe so wa ya jamfa ako ni nye jamfa ye muso jamfa ya ka wole jo jamfa kele ako fulana yala e yere be jenaye mogo ki ka de muso furu ni la halaka ako ete jenaye woyo ako cide fana ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi cide ko dola kelente ke mu'mini dafal ya bada fo ka fen kanu balima ibe min kanu yere e yere te so ide muso mo kam min ki ka de muso la e kana ke mo la wala don ke ko kuma sahale nin furute be haramudo abe ko fulani nyogonche imma furu cinyale ko min lejina daima baka chokomi imma furu nyire sahale ndo me haramudo jamfa mi bala bon ambalma ke do fane nyinin kalike ko ale ka muso ba bolo ko ale ye muso fulana nyini ale muso fulana mi nyini furula ale ka muso folo indusu kuma sode ma few ako hari ko na ale ye muso fulana en furu bogo tigini de don ko silamiya sariya ko tile wolon fula min ka ke muso yin fe o kofe abe don tilanu nyogonche ko muso en ko ale te soma awa ko muso ko ale ye fere min ke muso folo yire ye pour akase ka ni muso fulana furu ko mo fere nyona yere ke muso fulana na ale ye fini min yere tige muso folo yin amo fini yere nyona di muso fulana ima pour chele manke na ba fe pour ka adususuma akaso koima ko ona tabi alimania desera ka koimina be kaside dro ateso foima dangali ni krewa kuma jugu ni feun ama seka ni maseka minafiu ambe min fambali mamusoe akasabali akasiralanye akalli maniata akasabala akasiralanye cheka muso furufula
saba nani aka hakkede do ala de ya Allah daga balma muso ete soko balide wodi to har Cheikh Salih Fawzani nyinin kara yala kam muso folo nimbe fulana furu yala wajibilen don ka fun kam muso folo ka jenyina ko tika ika hakkede do amma atika ika sarama atika ika jenyini ika hakkede do nimbe e ka dore ka tile wono nyogonje o de bika me ika hakkede do amma ate daga ye akibalala donc wala nim fana muso sabali limaniya soro min bi ce ka koni akatile ani nyogonje na ye fulana nati wakati ma jengena kuma bi bolo yorola mais ni o make aka hakero te seka kumantia de ikasira alanye et puis fule kara muso fulana furule min kote ibe ko fulani nyogonje de ni ya soro ye alaka sariya inde ko ni ala ko muso ka furu fula sabanani na ya soro ka koni ye ala ka sariya nyere de ko o bi ka silamiya tinya yere de ki labo dina kono jalika bi annahum karruhum anjala Allah fa habbata amalahu o ye fende ko ala ye min jiga la yu ka bara tinya o bi ka bara nyuma yere be tinya pe na ya soro ye sariya inde ko ala ya ke sariya ce ka muso ni furu fula sabanani na ya soro sariya inde ko ne bi dusukon kono o bi kafira ki ka bara be tinya mana ya soro sariya in konente muso fulana eya afuruli ko muna tora mimbe eka sina muso ya tora mimbe ka ya koni ode ne ima sariya in ko iye ko konente iye ko juguke me oti kafiriya parce que tuma me ala ye kele jahadun ala ya ke fardai ala ko qur'ana kono kutiba alaykumul qital wa huwa kuruhu lakum ala ko shebawma ala ye kele kaw ka fardai ka surate kele abe kele ko me shebawma kele ka sariya ko de fagali min be kele la jogili min be kele la degu min be kele la sege min be kele la we sege inde ko me ma sariya in ko donc ni ye sariya in ko de be kafira mais ni ma sariya in ko bon iye ko nenke iye ko juguke mais ite kafiriya o yorola donc ambal muso ka sabari akalli man yasoro aka alanya siranya soro ala de ye nil daga iceye ala ka daga fe ala ye milla daga ye ete seko bale ete seko haramu ete seko bale wala de je ika muso furu inke min bi ka dorotile wona nyogonje mi abe kasi min naw abe yere bo min abe kasi abe kuma jugu min naw ikana sege filala e ma haramu ke ala ye ko milla daga ye yewde ke subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk